An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛ bi kunnafoniw lase waati ma bi ye alamisa ye bi alamisa bɛnɛmɛ nansara san kalo 4 avril kalo bi o tile 21 ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min bɛ n'o ye sunkalo ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 20 ye jace la san kalo 9 don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ kumaw kɔni cayalen bɛ k'a yira k'a fɔ ko farabugu libéré la o ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka minisiriso min ɲɛsinnen bɛ kiiri ko ma olu kɔni ye baara dɔw kɔni sigi sen kan ni ka se ka so dɔ dayɛlɛ maa bɛ se k'u ka hakɛw dɔn cogoya mun na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Bamakɔ bilama kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ ko kuma bɛɛ i b'a ye maa dɔ kɔni kasarala nin na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ kɔnɔna na bi embouteillage kɔni n'o ye siraba matarafabagaw ye olu kɔni cɔrilen bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase aw ma aw denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ tarata don ko wulada avant fɛ Mali finitigilakaw kɔni wulikajɔba kɔni ta ni ka ɲɛsin jadiwale tigilamaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Humbori sugu kɔnɔna na a yirala ko finitigilakaw kɔni donna Humbori sugu kɔnɔna na ni ka se ka tɛgɛ kɔni kɛ jadiwale kɛbaga dɔw la wulikajɔ in senfɛ a yirala ko tɛgɛ kɔni kɛla jadiwale caman kɔni na nka kunnafoni y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Urusulakaw ka kɛlɛkɛden minnu b'an fɛ yan nɔ ko maa kelen kɔni kasarala nin na ni wulikajɔ in senfɛ kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko baara in kɔnɔna na dɔw ka ɲɛfɔli la k'a yira k'a fɔ k'u segitɔ kɔni ko mugujugu dɔ kɔni wulila n'u ka mobili ye u kɔni y'a cɛ ni ka taa n'a ye Sevare labitaliso kɔni na o kɔfɛ ko a kɔni kasarala nin na an bɛ dugawu de kɛ maa min kasaralen filɛ nin ye yarabi ala ka hinɛ a la n'an bɔra ye kumaw kɔni cayalen bɛ bibi na farabugu k'a yira k'a ko farabugu kɔni k'a labila la dɛ maa caman kɔni y'o yira kɔsada jan in na n'a tɛ tɛmɛ kalo 2 ni kalo 3 bɔɲɔgɔnko kan wulikajɔ kɔni kɛla ni ka se ka taa balo caman kɔni di farabugukaw ma u y'a yira k'a fɔ ko kabini n'o baaraw kɔni kɛra fo ka na se bi ma ko gɛlɛya kɔni b'olu da la dɛ ko balo minnu yɛrɛ kɔni taara ko banna ka ban kɛnɛya kɔni k'o tɛ ka maaw sɔrɔ dɛ maaw kɔni bɛ ka bana wa k'a bana in yɛrɛ tilan bɛɛ lajɛlen de ye kɔngɔ ye kɔsada in na maa 10 ani kɔ kɔni olu taara ni ka na n'olu ye Segu labitaliso la yaasa ka priorité d'a ma farabugu donsoba karamɔgɔ Abdulaye Kulibali ɲininkali kɛ ale la an k'u lamɛn ale bi an tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ la o ye libéré ani libéré kɔni tɛ ka jan yɛrɛ de an yɛrɛ kɔni m'a dɔn ko in kɔni bɛ fɛn fɛn na bilen an ma libéré wa dɛmɛ ko yɛrɛ an tɛ ka ɲɛ sɔrɔ o la fɔlɔ ni dɛmɛ mɛ sɔrɔ ka di dugu ma a bɛ kɛ cogo di ninnu kɔni dugawukɛ de don ala k'a ɲɛ ka d'a ma dɔrɔn n'o tɛ an ka libéré kɔni fɛ lafiya da kɔni foyi t'an ɲɛ bi ko mɔgɔ 12 bɔɲɔgɔnko banabaatɔ bɔra farabugu ka na Segu o kuma ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ denbatigi tun ye mɔgɔ 3 ye denmisɛnnin 3 de farila a kan o b'a ka mɔgɔ 13 ye banabaatɔ yɛrɛ kɔni ye mɔgɔ 10 de ye olu banabaatɔ kɔni olu taara Segu u bɛ Segu dɔgɔtɔrɔso la k'u fisayara kɔni nka hali bi bana in kɔni bɛ dugu kɔnɔ yan bana in ye bana sugu jumɛn ye bana in kɔni farifuni dɔw kɛ jigin sen de fɛ senw ni dajimi ninnu bana in kɔni kɔngɔ don dɔrɔn dɛmɛ minnu bɛ to ka taa surasiw fɛ o dɛmɛ min taara kɔsaja in na o dɛmɛ banna wa dɛmɛ kɔni dɛmɛ nalen an donna kalo 3nan kɔnɔ n'i y'a jateminɛ ko dɛmɛ nana ko a cayara ɲɛ o ɲɛ ma a bɛ tila ɲɛ o ɲɛ de ni kelen ta tɛ se ka kalo 1 fo kalo 2 kɛ ka se kalo 3 ma o heureusement dɛmɛ in kɔni nana an balimaw y'an kolomajɛ ni an yɛrɛ bɛ tuma minnu ye o de ye dɛmɛ in sankɔrɔta o sinon n'o tɛ dɛmɛ in kɔni tɛ dɛmɛ in banna a mɛnna o farabugu bɛ cogo min na bi yalima an bɛ se ka k'a fɔ sɔmiɲɛ nata ye an na se ka bɔ ka sɔmiɲɛ kɛ wa an kɔni bɛ k'o laɲini kɛ nka an m'a ye fɔlɔ dɛ u kɔni ko n'Ala sɔnna ko u bɛna mouvement baara kɔni kɛ pour que an bɛ se ka sɔmiɲɛ kɛ nka an tɛ ka baara kɔni ye fɔlɔ yɔrɔ maa n'i ye jigi sigi kuma fɔ kɔngɔtɔ ye a tulo b'a la nka n'a mɛn kɛ a tɛ ka fɔ a kɛra dɛ an kɔni ma waleya ye fɔlɔ dɛ n'a fɔra an ka sɔmiɲɛ kɛ ta ɲinɛ kɔngɔ bɛ maa fa ka ban yan kabini farabugu datugura fo sisan hali bi farabugu ma se ka labila faraw ma labila sɔmiɲɛ ma kɛ faraw libéré n'a libéré baliya kuma lankolon ka kuma an t'o ta wa n'a libéré la faamaw bi yan u kun ka n'a fɔ wa
a m'a libéré de aller de Mochega pour plus de 200 mètres du village. Côté d'Aubert, il y a 200 mètres sur le village Kungamiyel. Ani doga friche au tuga clean de stra fuite. Doga friche ça pour nous tuer Morango yo. Mouvanga dugu ponda de le yere po rami do dugu dala obey. Mouvement femme que dugu sur vela lo nyeba de la tu. Mogo on tega mouvement foué que bonus famote. Banabata munum bora au fe kana segu doga franya kono luna na chori. Nanu ta avion de la bata. O avion kontara dumuni de la. Avion wulila Banabato yɛrɛ tali de kama ka na an ka Mali faamaw ka avion yɛrɛ de don y'a wuli ka na Banabaatɔw ta ka taa n'u ye an b'u fo bonya ninnu kɔnɔna. N'aw ma dɛmɛ sɔrɔ ka se waati joli ma a bɛ se ka kɛ gɛlɛya ka ɲɛsin dugu ma. Dɛmɛ kɔni an yɛrɛw kɔni n'anw bɛ k'a sɔrɔ hali sini an ma sɔrɔ kɔni se t'an ye dabali t'anw ye koyi an mɔgɔw yɛrɛ de bɛ dugu yɛrɛ de kɛ bɔ bolo la an ka se ka an ka mouvement kɛ an y'o ka laɲini de ye o de nafa bɛ anw ka dɛmɛko in yɛrɛ ye parce que n'anw bɛ ka mouvement in sɔrɔ an bɛ an ka baaraw k'an yɛrɛ sago ma anw b'a dɔn o de ka fisa. Parce que demain in filɛ nin ye a nafa t'anw kan an sigilen bɛ denmisɛnw sigilen bɛ kamalenkɔrɔw sigilen bɛ musow sigilen bɛ u bɛ se ka jardin kɛ foro tɛ ka siɲɛ foyi tɛ ka siɲɛ yala a bɛ kɛ cogo di an kɔni bɛ kuma farabugu kan an kɔni bɛ libéré wa gɛlɛya dan y'an ta ye yan. Ni tun bɛ tali kɛ farabugu donsoba la Abdulayi Kulubali karamɔgɔ Abdulayi Kulubali ye ɲininkali k'ale la an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye minisiriso min ɲɛsinnen bɛ kiriko ma olu kɔni ye soba dɔ kɔni dayɛlɛ AC 2000 kɔnɔna na soba in dayɛlɛ kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'u t'u ka hakɛ dɔn ni gɛlɛya y'u sɔrɔ u bɛ se ka wele kɛ o soba in na u bɛ se ka kunnafoniya u ka hakɛ la cogoya mun na an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ kiriko ma Mamadu Kasonge an k'ale lamɛn. Kunnafoni bɛ d'i ma i kan ka taa justice la ni justice pénale do walima justice civile do i kan ka taa yɔrɔ min na donc a bɛ o sira dɔ i kɔrɔ donc ni centre in kɔni vraiment a nacogo ɲɛna kosɛbɛ parce que a bɛ dɛmɛ de don mɔgɔ caman na parce que n'i y'a jateminɛ Mali la justice tribunaux yɔrɔ o ni mɔgɔw sigiyɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na donc n'o ka jan dɔw yɛrɛ b'a fɔ tellement yɔrɔ ka jan u bɛ préférer ka to u ka yɔrɔ la yanni u ka na justice la bon maintenant n'i bɛ se ka weleli kɛ téléphone numéro la ka ɲininkali jɔnjɔnw sɔrɔ i bɛ ɲininkali kɛ ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ minnu b'i bilasira vraiment u bɛ mɔgɔ dɛmɛ kosɛbɛ. Ni tun bɛ tali kɛ kiri minisiri la Mamadu Kasonge a y'a fɔ cogo min na Ala ka hakilinaw caya an ka jamana kɔnɔ soba min yɛrɛ n'a dayɛlɛla maa minnu bɛ n'olu bɛ maaw bisimila olu ka ɲɛmaa dɔ bɛ tali kɛ Jarisolakaw furumuso Aminata Kolo an k'ale lamɛn. Tan ka baara kɔni an bɛ appel de kɛ téléphone na fɛn fɛn ye sariya sira kan ni mɔgɔw bɛ ka question poser sariya sira kan ɲininkali b'i fɛ ou bien i bɛ fɛ ka procédure administrative dɔ dɔn an ka baaraw de i bɛ appel kɛ dɔrɔn an b'i reçoit an b'i bilasira i bɛ so sigasiga b'i la duti b'i la nin ye nin sariya in ye wa nin tɛ nin ye wa i bɛ sin ka weleli kɛ ten an b'i bilasira. Ni tun bɛ tali kɛ Jarisolakaw furumuso Aminata Kolo a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko Bamakɔ nin wagati in na ko kuma bɛɛ ko maa dɔ kɔni bɛ kasara a nin na wa kasara in tɛ kɛ dɔwɛrɛ fɛ dɛ ko maaw kɔni bɛ ka ɲɔgɔn ninkɛnɛ karaba de min bɛ tali kɛ cɛ dɔ kɔni na a n'a terikɛ a na kɛ k'u kɔni k'u taara ballon kɔni lajɛ o ballon fila in kɔni bannen kɔfɛ sɔsɔli kɔni tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ Bagadaji kɔnɔna na o kɔfɛ cɛ in kɔni a wulila ka taa a tɔkelentɔ nɔfɛ u taara kuma sama kɔni kɛ a y'a kɔ don o kɔfɛ tɔkelentɔ kɔni wulila k'a bɛ taa hakɛto ɲini kɛ cɛ fɛ dɔrɔn ko a kɔni ye fɛn dɔ kɔni kɛ k'a paro a tɔyanfan fɛ ni k'a ninkɛnɛ karaba min fatura a balimamuso Aja Kulubali an k'ale lamɛn. Sinon ne yɛrɛ baden kɔrɔkɛ yɛrɛ fa kelen ba kelen don wa a bɔra a ka baarayɔrɔ la ani sigi assemblée kɔrɔfɛ u bɛ télé filɛ u caman u ye sun tigɛ ka fitiri seli bon k'u tun bɛ ballon filɛ de la cɛkɔrɔba in nana bon ale yɛrɛ teri don cɛkɔrɔba in nana o la ka na i da d'u la k'u to ballon ko kuma la u ye kumaw da ɲɔgɔn kan cɛkɔrɔba dimina y'i kɔ don a yɛrɛ girinna ka wuli ko ko ne ni n fa tɛ kɛlɛ koyi k'i jɔ ko n bɛ taa n fa deli a y'i kɔ don la ka taa o la ko ko ne fa ko yafa ma papa o fɔra min na k'i kɔ don ja bere b'a bolo bɔrɔ kɔnɔ a ye bere labɔ dɔrɔn k'a wala a tɔn a bere kolo ka gɛlɛn a o de kɛ k'a tɔn minɛ k'a tɔn pɛrɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Aja Kulubali la a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka faamuyali n'an ka jamana kɔnɔ ni waleya sugu ninnu ka se ka dabila o kɔfɛ Lafiyabugukaw fɛ yen nɔ maa dɔ kɔni fɛnɛ fure kɔni yera misiri dɔ kɛrɛfɛla la kɛrɛnkɛrɛnna musolaka dɔ a kɔni kantigɛlen don ni ka don bɔrɔ dɔ kɔni kɔnɔ ni ka se ka taa fili misiri kɛrɛfɛla la kunnafoni y'a jira k'a fɔ kɔfɛ ko fure in kɔni nana ye musolaka kofɔlɔ in a bɛ taa sanni kɛ maa min yɛrɛ ka bitigi la o bɛ seereya dɔw di a ko la n'o bɛ tali kɛ Moriba Ba an k'ale lamɛn. A denmisɛn dɔ b'a bolo don o don a bɛna sɛfan ni buru san ne bolo yan i y'a faamu denmisɛn dɔ kojugu cɛ in nana muso ye foto jira na telefɔni kɔnɔ quoi ko muso min fagara k'a filɛ ko sigi ko nin tɛ Arsène muso ye
bon ne ale dɔrɔn ne y'a dɔn ne ko n ko yɛrɛ de don mais n k'a ka taa jira yɛrɛ la komi a yɛrɛ tun bɛ baara la yen i y'a faamu ale taara jira la sisan k'a ko ko nin bɔlen b'ale muso fɛ a yɛrɛ ko ten ko nin bɔlen b'a fɛ bon sisan yɔrɔ bɛɛ a terikɛ dɔ bɛ yen o y'a ta moto la o taara Gabriel Touré la a yɛrɛ taara lajɛ Gabriel Touré la yen tuguni i y'a ye a bon toujours a bɛ k'a kɛ i b'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ de y'ale muso fɛngɛ quoi i ye kuma faamu wa terikɛ ko non k'an tɛna so dɛ k'an k'an tilen sɛngɛmu ma terikɛ bɛ sigi ne fɛ quoi ko k'ale k'u taara sɛngɛmu na olu ale fana bɔra k'a ɲɛ polisiw ɲɛna ko muso min fagara k'a don bɔrɔ la ko k'a cɛ yɛrɛ de ye nin ye bon depuis o kɛra yɔrɔ faamaw kan ko kab'o kɛra dɔrɔn ko bon ko terikɛ in ka taa u ma sɔn cɛ in ka bɔ bilen quoi nka u y'a fɔ an ye cogo min o ko y'a kantigɛ. Franchement a ko bɛ position min na sisan i mana bɔ mun kalama dɔrɔn k'u ye dɔ faga ka taa fili a commissariat minnu bɛ commune kɔnɔ gendarmerie minnu bɛ commune kɔnɔ u k'u ka patrouille kɛ a ɲɛ 12 ma population fana kan ka policiw dɛmɛ ne mɔgɔ tentative de menace kɛ par exemple sa policiw filɛ nin i bɛ taa ko karisa k'a bɛ faga e bɛ taa fɔ policiw na policiw b'a ko preuve jumɛn b'e bolo k'a sɔrɔ a gun y'a fɔ déjà donc o kɔfɛ de ne fagali kɛra policiw bɛ sɔrɔ ka wuli k'u jɔ k'u bɛ enquête dayɛlɛ nafa t'o la o voilà donc ko mana fɔ a ye wagati min a wuli k'aw jɔ o wagati de o de autorité ka baara ye. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereyaw la kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ ko cɛn yɛrɛ de kɛra muso sata ye an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka hakilina ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen Bamakɔ bilama embouteillage kɔni cayalen bɛ dɛ siraw kɔni a yirala k'a fɔ ko ɲagami kɔni bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ sira kɔni tɛ ka sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ tali kɛ Woni dayɔrɔ la a yirala k'a fɔ n'i kɔni taara yen nɔ i ta ye degun dan de ye an ɲininkali kɛ maa dɔw la e k'olu ka seereyaw lamɛn. A cause tɛ dɔwɛrɛ dɛ feerekɛlaw de bɛ sigi sira kan ni embouteillage a bɛ fɛɛrɛ de kɛ a bɛ mɔgɔ sira kan goudron bɛ da ko k'a kɛ feerekɛyɔrɔ ye mobili filɛ mobili kɔrɔ de bɛ ka baara kɛ Mali mobilitigi foyi de tɛ ko min bɛ mobili dilan ka ɲɛ parce que a dɔw taabolo de bɛ kɛlɛ a la an b'an débrouiller la k'an ka nasɔngɔ de ɲini n'a ye donc mɔgɔw sigilen don sira kan a cɛ man ɲi Ala k'an kisi de don permis ye mun ye yamaruya sɛbɛn dɔrɔn don est ce que permis ne bɛ ka mobili boli wa ne sira bɛɛ kɛlen don feerekɛyɔrɔ ye tɛmɛ sira foyi tɛ yen du yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ place kɔrɔ la ko sira tɛ yen mɔgɔw sigilen don sira kan sira min yɛrɛ ka direct bɔ ka taa fɔ palais la ka bɔ palais la ka tila ka taa Kuluba ka se ka place sɔrɔ mototigiw ani mobilitigiw senamatigiw olu ka place sɔrɔ tabati feerela ninnu k'olu dégager dɔɔni olu k'u mabɔ sira kɛrɛ la bon chauffeur tɛ sɔn sira le di ɲɔgɔn ma quoi ne ko a cause tɛ dɔwɛrɛ a cause ye mun ye ni mɔgɔ nana fe la malien yɛrɛ kan k'i jɔ feli nin de kan quoi i m'a faamuya diyagoya embouteillage kɛ bon Bamakɔ yɛrɛ embouteillage tɛ fosi ye mal gardé quoi an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ quoi ne mo mal gardé dɔrɔn bon a bɛ du kɔnɔna yɛrɛ nɛgɛ a sabu k'an embouteillage ye quoi bon solution min b'a la ka sira dégager don o don dɔ bɛ ka fara mɔgɔw kan. Ni tun bɛ tali kɛ siraba matarafabaga dɔw la u y'a fɔ cogo min na Ala ka hakilina ɲuman di siraba kɛrɛfɛsigilaw ma u ka se ka siraba kɔni labila kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko Yirimajɔ échangeur kɔni jɔlen ko kɔni kɛra sababu ni ka dɔ fara Yirimajɔ embouteillage kan dɛ ko sira yɛrɛ kɔni tɛ ka se ka sɔrɔ fiyewu an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na n'an bɔra yen Bamakɔ an bɛ dalen lapitaliso la kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ musolaka dɔ kɔni a ka tin kɔni wulila somɔgɔw kɔni y'a ta ni ka dɛmɛ ka taa n'a ye o lapitaliso kɔni kɔnɔna na wulikajɔ kɔni kɛra dɔgɔtɔrɔkaw fɛ muso kɔni kirikirila yanni baaraw kɔni bɛ daminɛ o kɔfɛ u kɔni ye wele bila maaw ma ka se k'a don ambulance kɔni kɔnɔ ni k'u kunda Gabriel Touré kɔni kan a yirala k'u taara Gabriel Touré fɛnɛ na ko a yirala k'a fɔ ko yen nɔ kɔni ko place tɛ yen nɔ ko yen bɛɛ kɔni occupélen don o munumunu salo senfɛ ko ka taa n'a ye ko fɔ Ponche o munumunu salo senfɛ muso in kɔni kasarala nin na muso in balimamuso yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne lara dɔgɔnin komi Ala tɛ ne wulila sira fɛ tuma an taara dɔgɔtɔrɔso la an bɛnna maternité la dame dɔ de y'a accueilli maternité kɔnɔna na a bɛ amu la quoi n bɛ taa ordonnance ta pharmacie la ka na ka taa amu ordonnance ta ka na maintenant u ye fura sɛbɛn ne taara ka taa fura san fura san sen sira la o moment kɔnɔna na a ye malaise kɛ a binna awa a bɔra ka bin maintenant ne nana ni furaw ye u ko ko ka taa ni furaw la segin quoi ko parce que apprenti tɛna se ka da ni jiginni kɛra kɔfɛ apprenti tɛna se ka da ordonnance la bilen ne ko n ko dɔrɔn ko mun kɛra k'an bɛna taa Gabriel Touré ne ko o ka di ne ko awɔ ko foyi tɛ yen n'a kirinya dɔrɔn ne ko ok ne taara ka taa fura la segin ko wari yɛrɛ jɛ sara ka sɔrɔ ka na an donna ambulance kɔnɔ u ye docteur kelen d'an kan o n'ale tun bɛ kɔnɔna na u bɛ ka sɔrɔmu si u ko k'an ka taa Gabriel Touré la ne t'a dɔn min kɛra ne ko k'a kirinyara la ko an ka taa Gabriel Touré la maintenant an bɛna bɔ maternité da fɛ ne ye lamɛri wele k'a ɲɛfɔ k'o ɲɛna n'u ni an tatɔla Gabriel Touré la mun ne kɛ n tɛ ka fɛn faamuya mun ni an tatɔla Gabriel Touré ale ko ne ka hakili sigi ko ne ka taa an tatɔla yɛrɛ ne kun tulo bɛ n grand sœur mun na kan yɛrɛ la yɛrɛ a tun bɛ ka na mobili kɔnɔna na maintenant an ye trajet minɛ an sera Gabriel Touré la vers 6 heures tuma docteur min bɛ ka mobili kɔnɔna na u ka sɔrɔ ka jigin o la ka don urgence yɔrɔ la maintenant a taa sanfɛ ka tila ka jigin ka bɔ tuguni a donna siɲɛ fila san fila la ka tila ka jigin ka nana ka n'a fɔ
Mogombe kan conduit andla bula yana ko plastique olu bolo Gabriel Touré la ye mo fana ko kanga ta ponge ko Gabriel Touré mo kanga ta ponge maintenant c'est les ponge ni anyi no go yala mo be bala o mo be dena mo mo problème bi ko hali san ko ne ga hakilisi maintenant ta ta mo so garde o na kana la je mo bi konnana so mo ko bala o bo atigela maintenant les senta ka ala je ni la travailler à maintenant allez docteur Borakana fo atokelinde nyana foto ko olumala jesrala ka kumira mouvement gesrala ogo ka kumira mouvement gesrala ko ifutala maintenant le boro kana to nyogon wili umo sawa unana après ko fe mo kera mo wore ubega nyogon to ne o yalla mamude kera uganya ko tinto do abana te fushi uma fui wera fo potin maintenant docteur mutara nyogon sen o ne mina ga do mobil kona le daranega sigine kera sala la mobile konnana maintenant ka adam la tabu pemina ko shubeta blay oyorola e la melore ga fayena olu mala jigi o mala je ni de bolo no be de sala ma foi Gabriel Touré mo ma do no fe mobile kono ma foi ke ya to tinto anana la tabu o le certificat de ce dinema ko ata korbla marugo konnana ni siri taragata Fulla bando yere sudondo atara na delegation tragata fulla nitme talike muso in balamuso la min kasarala nina ame dore ke ala ka hinala ni ngadaro nema namborai anga kori cikelaw koni olu ga nyema no ino secteur mawe olu faranyonga ba koni ke Bamako kunungo faranyonga kunta dore de ku ga nyema koni ko nyema do koni sigileme olu kuna olu te min ko don olu koni kalata minye ninga osigi ko jamana nyema ko ni keren la kori barakala do kuye o ko ni bo olu kuna ninga mabara sigolu kuna lulte mami kudo anga mado ga shira lame neto ko jango kulubari na bo kita secteur wo jiyanya federation bureau misira kita o ko ndiro surveillance président wonde ambe jamana nyamo fofolo ni aka tesiri bureau misira lankun awa korsene la ben kama neta hajilla kori soroba min kera nyina ko mali jamana bedan o bureau le kandi jamana nyamo ma kalbe korsene fa dan mais anya kor dan korbe din kuma be kor la tmana o temese me bla kor la unana o bureau le ma ka ko bureau bore ko nomination ke ko Suleiman Fomba sigi Senegal kunna soro kera ande wo bureau la beni ko na kera sawuri ka papier le yere makare di wala ben ka soro imene Suleiman Fomba sigi wati mahara mo site kor la wo wati ko ka ko kor go boko o jamana kunga asigi wati donc wo wala soro le je ba kilila ka kila tro akataka ise awa nyamo do wa dro ka ise ba mi da ka boy dro ka ise ba na din da ka di awa do ma ko ka lamu awa ne ko me mi fo jamana nyamo e wallahi jamana din be jamana nyamo ko sembete ku ge sembete krosi sembete nyamo ba jamana nyamo ga krosi aga kewal la fate ne fare ko mo daro kuma ni kewale me ke kindi kige daro kuma bla ka kewale mahe ni me kewale mahe kewale jugu menege kela jamana kono eru nyabala fanga be ela kaga kewale awa gozika boye nema boye na wala do ala tegero ala lu mena wiri aten nyumani juguma lon ko karsale nyuma ke karsale juguma ga pele de ka be gozi sankinna ne ta hayila asimu nara mali kono bi asimu ganga ke misari bina kono bia fabbe asimu ganga ke misari yo mena nara fo bi ka fo ko awa kudon tagimi mali kono ni société bleu ba kule kono awa ka asimutu jamana nyamugala awa mogote fama jalagire mais mogobe fama hagilla jigire an koni korsene lalo an parni korsene kama kamir kunu ngani kalkam mindi depuis awa bureau situmani awa an tuno kuma kanka iyo me kande boy ka mogota ko blalan kuna ate kordini moroju bonyogono awa ko awa oge barala be o fana keda awa election tamra ni mogomi te dugugono mogomi bida wodi wala hata ko bla awa o kuna est-ce que ni be tika fonu o bararo ko ke kanyawa ne to e Salif Samake ne be bo wule sebu secteur la ne wule sebu secteur union vice président ne be ga mi mali ko Sénégal akona ane de baliban parce que biosigi minkera na foko biosigi la mo mu nyera biosigi kene ka wule sebu biosigi lisi flane buloni mo mu nyera biosigi kene kan no au kera le 29 février
olu ke bɔ yɔrɔ la ka tila ka labɛn wɛrɛ sabati le 27 mars o mɔgɔ kelen bɛ t'i sigi de ka jate jɔ mɔgɔkɔrɔ ka papier dɔ ta de ka récépissé ɲini o la récépissé sɔrɔ ko man ko Mali la bi ni o nana o ta nankɔ fɛnɛ ni o ye Mali école sénégalaise la ɲɛmɔgɔ ye bi bureau min sigilen ni o ye kɔri acteur ye n'o yɛrɛ ko k'a t'a fɛ k'a ɲɛ da o kan e ka mɔgɔ mun ka sɛnɛkɛfɛn baara e ko i t'a fɛ n'o kɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bon o kɔni o dabaliban bɛ ne la ne bɛ ka n yɛrɛ ɲininka Mali kura n'i ye Mali kura ta k'a lajɛ ne kɔni bɛ ka ɲininka est ce que Mali kura tɛna jɔ sɛnɛkɛlaw kɔ mun na n b'o fɔ Mali kura bɛ jɔ sɛnɛkɛlaw kɔ ni dali jumɛn ye Mali kura bɛ jɔ sɛnɛkɛlaw kɔ i yɛrɛ bolo ye baara min na k'i gɛn ka bɔ o la aw ka bureau sigilen k'i gɛn ka bɔ o la ka tila k'i ɲɛnamɔgɔ ta ka bila o ko kunna o ɲɛnamɔgɔ ko bɛ laban mun ma jamana ɲɛmɔgɔ ye kucɛlaka ye ni kucɛla mɔgɔ bilalen CNT ɲɛmɔgɔya la n'o o fɛn nana a jigira mɔgɔw ta mɔgɔ min n'ale bɛ kan kelen fɔ bureau min talen sariya na k'o bureau ye k'o to yen an ka bureau sigilisi filɛ o tuma jamana ɲɛmɔgɔ tɛ se ka jigin secteur la k'o ɲininkali kɛ mɔgɔw ka bureau sigi kɛcogo kan wa an ka bureau sigi supervisé le kati commandant adjoint de fɛ o bolonɔ nin ye bureau min sigilen de k'o mairie ka jɔ la tampon sigi o kan n'a nana fɔ ko o kɛ na bila ɲɔgɔn na ni jamana b'a ye ka valeur don a ka service da la o tɛ n'a t'a fɛ ka valeur don la a kɔni bonya la anw hakili ma an bɛ yɔrɔ min na komi sisan an t'a la an b'an ko yɔrɔ min na an b'an ja yɔrɔ min na n'a nana fɔ ko Mali kura ko an ka mɔgɔ dɔ dɛmɛ a jɔyɔrɔ ko la collectif anw tɛ collectif dɔn sɛnɛkɛlaw ye mɔgɔw talen ka bila an kunna bi o dugu dɔw bɛ san 15 bɔ u tɛ kɔɔri sɛnɛ la mɔgɔw talen ka bila anw na pɔnna ɲina o mɔgɔ dɔw bɛ yen o bɛ ka san 3 bɔ u t'a dɔn yɛrɛ ko kɔɔri kan ka sɛnɛ u fɛ ni mɔgɔ min tɛ baara min kan ka kɛ n'o taara bila o contrôle la o ɲana sa o ma ɲa est-ce que o ka sira b'o la o de gɛlɛya b'anw kan sisan en tout cas an b'an jigi sɛmɛ Ala la k'an jigi sɛmɛ kira la ni jamana kɔni b'an fa nɔ a k'an fa nɔ mais ɲinan ni gɛlɛya o gɛlɛya bɔra kɔriko la a ka ni jamana ɲɛmɔgɔ sigilen ɲinɛ de nin ko bɛɛ bɛ se ka kɛ cogo di ko jamana ɲɛmɔgɔ kulo t'a la ou bien a jigimɔgɔ min ye ko ɲɛmɔgɔya la o de ka fisa ni jamanaden bɛɛ wa ni tun bɛ tali kɛ union secteur maaw la kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ ko maa min b'olu ka ɲɛmaya la k'u t'o lakodɔn bi yarabi Ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati u ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra yen kulu kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni sigilen don sen kan Yanfoyilakaw fɛ yen nɔ Yanfoyila ɲɛta olu kɔni ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ ni ka kuranɛ kalanba kɔni labɛn k'o kɛ Yanfoyila kuranɛ kalan in kun tɛ dɔwɛrɛ furancɛla fanga u bɛ se k'a dɛmɛ cogoya mun na kɛrɛnkɛrɛnnenya colonel Asimi Goyita yɛrɛ k'u b'a dɛmɛ an ka maa dɔ ka sira lamɛn bi lajɛ kun fila dɔrɔn de an ye kun fɔlɔ kɛ sɔgɔma joona la Yanfoyila alimanba ni an ka cercle aliman bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka kuranna jigin kɛ misiri kɔnɔ sɔgɔma ka duwawu don transition ni Asimi ye o bannen an sɔrɔla ka na nin lajɛrɛ in kɛ salle nin kɔnɔ mairie la yan ka kuma di mɔgɔw ma parce que anw haminan don an ka association kɔnɔ an ko bon transition n'i y'a ban sisan ka Asimi bɔ Mali kunna Mali bɛna kɛ cogo di n ko Yanfoyilakaw aw yɛrɛ kɛ aw ka jaabi an yɛrɛ wasolonka an tun t'a fɛ transition nin kɛ ban an t'a fɛ nin kɛ ban fewu nka komi an seko t'o rɔ an ye min fɛ o rɔ sisan wala kana ban kama sɔrɔ mɔgɔ min ye ɲɛmɔgɔya la n'o ye Hasimina ka gouvernement ye olu le ka ɲi jamanaden ka laɲini tun mun ye o nalen k'o kɛ donc olu kosɔn an t'a fɛ transition nin kɛ ban dimi min to an na o ye nalen ka na dimi bɛ bɔ an nɔ farasi jɔya min to a kan o ye nalen k'o bɔ an kan donc olu kosɔn an t'a fɛ transition kɛ ban Yanfoyila jiko ka gɛlɛn président de la transition a ye forage fila di forage senna ka château ma monter fɔlɔ mais anw ye jiko fɔ wa Asimi ye a ma tɛmɛ kalo 3 commandant filɛ nin ye forage nana tigɛ k'a ni ci nka halisa anw musow b'a kɔ an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini Ala ka jamana yɔrɔ suma denmisɛnniya kanu b'a la an b'a fɔ o la parce que a yɛrɛ ko ni ale échouera Mali jeunesse bɛ échouera a tɛ échouer an ɲɛna an sɔnnen don an ni an baw fana don cikan minnu fɔra na bɛɛ bɛ lase d'abord k'a lase ka fɔ aw tɛ transition du kɔrɔma dɔɔnin dɔrɔn dɛ a y'a faamu de fɔlɔ a y'a faamu cogo min a b'a k'a yira k'a fɔ ko o tableau in de ka d'aw ye fɔlɔ yanni aw ka jukɔrɔba dɔn aw ka da la k'a fɔ ton excellence Asimi Goyita bɛ nin ci mɛn a b'a mɛn parce que an kɛra min nobila ye n'o ye n ka ministre ye a bɛ fɔ ɲɛna o ka taa fɔ Sogɛli ye o ka taa fɔ Asimi fanga yɛrɛ sigi cogo ye ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka sira la baara in bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna na Yanfoyila misiriba alimami ale fana ma to kɔ nin ko la dɛ Laji Segu Sangare an k'ale lamɛn Asimi Goyita n'a ka cɛdenw k'u ko min ko wasolo cɛ n'a muso a diinɛ mɔgɔw a laadatigiw a kerecɛnw k'an bɛɛ lajɛlen ko o la ni transition ko k'an ka wuli sufɛ ko wasolo labɛnnen don samaraw donnen don ka cɛntiriw siri ka kɔlɔsiw minɛ ni transition ko an ka wuli tele hakaza a b'o cogoya kelen na o de la anw y'an sigi sen kan kalo o kalo an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka alikɔrɔna kalan Yanfoyila misiriba kɔnɔ ka duwawu kɛ transition ye ka duwawu kɛ population bɛɛ la jamana ka basigi n'a ka teliya la nin de ye wasolonkaw ka laɲini ni tun bɛ tali kɛ Yanfoyila alimamiba la baara in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ u bɛ furancɛla fanga dɛmɛ u bɛ jamana ɲɛmaaw dɛmɛ
yarabi ala kan dɛmɛ ɲɔgɔn ninnu caya baara ɲuman bɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ cogo min na ala k'o hakililaw sabati n'an bɔra ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigilen dɔ sen kan an ka jamana kɔnɔna na cadre politique olu kɔni ka baara tɛ dɔwɛrɛ dɛ u bɛ wulikajɔ kɔni de ta gɛlɛya min b'an ka jamana cɛmancɛ yanfan na kɛrɛnkɛrɛnnen fɔ ka taa se kɔrɔ yanfan ma fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o ko in na cogoya mun na u ye fara ɲɔgɔn kan baara kɔni kɛ ni k'a kɛ tile damadɔ sigili ye ka marabolo ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen kɔni wele u nana sigi ka fɔ kɛ hakili jagabɔ bɛna kɛ baara bɛna kɛ cogo jumɛn na walasa kɛlɛ bamanin b'an ka cɛmancɛ yanfan fɛ o bɛ se ka nɔgɔya cogoya minnu na a ɲɛmaa dɔ ye docteur Fanege Danbele an k'ale lamɛn. atelier nin ye an ka ɲɛmɔgɔw ka laɲini dɔ ye cadre politique ye jɛkulu ye jɛkulu minnu sigira an ka primatire ɲɛmɔgɔw fɛ bon a ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye gɛlɛya min bɛ an ka cɛmancɛ maraw la o gɛlɛya fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ la cogo min na donc pour que fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ la fo an ka gafe de dilan gafe min bɛ se ka to an ye baara kɛ ka jaabi ɲuman sɔrɔ bon o de kɔnɔna la an wulila premier ministre ka yamaruya kɔnɔna la ka cɛmancɛ mara ninnu ka se u ma an n'u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya an y'u hakilinaw sɔrɔ an ka crise min bɛ sen na a kan ka fɛɛrɛ min kan ka sɔrɔ la donc o tɔgɔmaw de sen fɛ an sera fana mɔgɔ mɔgɔ ni hakili ɲuman b'i la a ko la a kɛra an ka partenaires ye o a kɛra an ka service baarakɛlaw ye o an ka ministères an'an ka CPS donc an ser'u bɛɛ ma min bɛ se k'a to an bɛ hakili jagabɔ kɛ an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ka fɛɛrɛ ɲini fɛɛrɛ min bɛ se k'a to cɛmancɛ crise min bɛ yen a bɛ fɔ min ma ko mankan o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na bon o de kɔnɔna la an ye gafe dɔ dilan o gafe dilanni bon an tilala ka jɛ mɔgɔ mɔgɔ da donna kuma nin na mɔgɔ mɔgɔ da donna gafe in dilanni na ka jɛ k'u wele an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi min bɛ se k'a to an ka hakili jagabɔ kɛ ka gafe ni an ka bɛɛ kan ka fɔ ko gafe laban don a bɛ fɔ ma ko validation donc an b'o kɛ n'an y'o kɛ waati min na gafe ni a bɛ sɔrɔ a baara bɛ daminɛ. ni tun bɛ tali kɛ docteur Fanege Danbele la a y'a fɔ cogo min na baara in kun tɛ dɔwɛrɛ gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka ban cogo min na yarabi ala ka gɛlɛya in ban ka bɔ an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don an ka jamana kɔnɔ n'olu ka baaraw kɔni ɲɛsin bɛ nɔnɔ ko ma san o san u b'u sigi kɔni kɛ nɔnɔ tɔgɔla don a tako 9nan baaraw kɔni kɛra a ɲɛmaa dɔw bɛ tali kɛ Asetu Kulubali la an k'ale lamɛn. Mali ye bagan mara dugu belebele misiw b'an ka ban bolo yan nɔnɔw bɛ periri bɛ na an gogo mais o bɛɛ n'a ta san o san nɔnɔmugu min bɛ don an fɛ yan a bɛ miliyari 20 bɔ an ka partenaire privilégié ye état de ye depuis fɛɛrɛ sigira sen kan fɛɛrɛ min b'a to nɔnɔ ko bɛ se ka yiriwa jamana de b'an dɛmɛ mais an bɛ foli kɛ coopération suisse ye depuis salon na sini 2019 olu bɛ ka accompagner région du centre et du nord la an sera ka ala ni an ka baɲumantɔn coopération suisse ka nɔnɔso dɔw dayɛlɛ centre la notamment Djéné Sokura Tɛnɛnkuyi Waru u bɛ région de Mopti kɔnɔna na Jire ye Tɔnka u bɛ région de Tombouctou kɔnɔna na an ye kalan k'u kunna nɔnɔ bayɛlɛmali ko ɲuman na an ye kalan k'u kunna matériels bɛ se ka utiliser cogo min na wasa nɔnɔ bɛ se ka yɛlɛma ka ɲa an ka laɲini tɛ foyi ye ka se ka dun ka fa sabati nɔnɔko la maliden bɛɛ ka se ka nɔnɔ kɛnɛ min sɔngɔ damatɛmɛdiya la a nafolo kasabi ye ɲina $300,000 ani kɔ jamana ta ye ka dɛmɛ ye $300,000 ye an ka baɲumankɛtɔn ta ye $25,000 ye o de b'an bolo ɲina. ni tun bɛ tali kɛ Asetu Kulubali la baara in kɛnɛ kan ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ bagan mara ma ale tun b'a kɛnɛ kan Yuba Ba an k'ale lamɛn. anw ka Mali ale de premier UEMOA la bagan marako la ale de deuxième ye CEDEAO kɔnɔna na bagan marako la an bɛ nɔnɔ caman dilan caman fana bɛ bɔ an ka misiw la mais o nɛnɛ ɲini a tɛ sɔrɔ pour que ka minnu u ka kan ka utiliser k'a sɔrɔ donc nin ye projet dɔ de mun b'a fɛ ka nɔnɔ ɲini ka a ɲini yɔrɔ min a kan ka ɲini yɔrɔ min ka tila k'a lase a bɛ dun yɔrɔ min an b'a ɲini tɔw fana fɛ u ka jantona kɛ nin projet in na parce que nin projet in a ka ɲi kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔdenw ma. ni tun bɛ tali kɛ Yuba Ba la ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ bagan mara ma yarabi ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛra yaasa sumaya kɔni bɛ se ka kunbɛn cogoya mun na sumaya tɛ bana ye bana min n'a dogolen bɛ an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔmiya kɔni mana don ko sumaya kɔni k'a fanga ka bon kosɛbɛ dɛ u y'o kɛ faraɲɔgɔnba kɔni ye ka fɛɛrɛw kɔni tigɛ yanni sɔmiya bɛ don u bɛ se ka fɛɛrɛw kɔni tigɛ sumaya la cogoya mun na
a ɲɛma dɔ bɛ tali kɛ kolonɛli Aisata Kone an k'ale lamɛn. N bɛ se k'a fɔ n ko sumaya bana kɛlɛli a tagabolo ka ɲi bari n'i y'a jateminɛ mɔgɔ minnu kura fara kɔrɔlen kan ko bana bɛ o la n'i y'a jateminɛ Mali kɔnɔ yan nɔ an tun bɛ 100 sara la an tun bɛ fo 47 la mais sisan Mali kɔnɔ yan nɔ an bɛ 19 de la donc n bɛ se k'a fɔ n ko gouvernement ni le fait que a ye programme bila en place u ye baaraba kɛ ɲininen don an denbaw fɛ an k'an denw ka vaccination kɛ correctement ni den min ka vaccination dafara à part kalo 9 na i bɛ taa sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la an bɛ sange 1 d'a tigi ma muso kɔnɔmaw laɲini ye mun ye ni kɔnɔma dɔ déjà dɔrɔn i ka taa dɔgɔtɔrɔso la walasa cogo min na i ka kɔnɔmaya bɛ se ka jateminɛ o jateminɛw kɔnɔna na ni kɔnɔmaya ye kalo 3 dafa dɔrɔn anw b'a fɔ laɲini ye mun ye dɔgɔtɔrɔso la u bɛ fura d'i ma min bɛ i den min ka kan ka na ka aw kisi kɛnɛma sumaya bana ma o fana kɔnɔna na tuguni an bɛ sange fana di muso kɔnɔma ma dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na yen nɔ en tant que i bɛ taa ka t'i ka CPN kɛ sumaya wagati ba kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ an ka région kɔnɔnaw na yɔrɔ caman bɛ yen nɔ sumaya bana kɛlen don ka dankari kɛ mɔgɔw la o jama ka ca kosɛbɛ i bɛ taa sɔrɔ o bɛ yen nɔ an bɛ intervention dɔ bila en place ni an b'o wele ko CPS kɔnɔ wagati min na an bɛ sumaya ye kosɛbɛ an ka bɔ an ka denmisɛnninw furakɛ o fura in tɛ dɔwɛrɛ ye c'est pas que ko palu b'i la ko an bɛ bɔ ko ka fura d'i ma o tɛ an bɛ ka bɔ ka fura d'i ma walasa palu in de ka na denmisɛnnin ninnu sɔrɔ à partir du mois de juillet an ka kan ka bɔ an ka équipe ka kɛ sur le terrain partout où paludisme bɛ yɔrɔ o yɔrɔ kosɛbɛ an bɛ se yen nɔ juillet la ni i bɔra sisan i bɛ fura di denmisɛnninw ma ni fura dir'i ma bi a bɛ ta an yɛrɛ ɲɛna tɔ filɛ i n'a fɔ sini ni sinikɛnɛ ta o bɛ di mɔgɔ min bɛ ka den bilasira a kɛra fa ye a kɛra ba ye a kɛra mɔgɔ a bɛ di walasa u k'a ta den k'a ta correctement donc o fura in ta ko saba bi ni sini ni sinikɛnɛ o bɛ den protéger kalo 1 kɔnɔ donc kalo 2nan min bɛ na tuguni an bɛ bɔ donc an b'o de kɛ Mali kɔnɔna na kalo 4 kɔnɔ yɔrɔ dɔw yɛrɛ ta ye kalo 5 donc n'o bɛ wele ko CPS donc pour dire que gouvernement kɛlen don ka fɛn bɛɛ bila sur place walasa cogo min na an bɛ dankari kɛ palu la. Ni tun bɛ tali kɛ kolonɛli Aisata Kone na a y'a fɔ cogo min na baara in kun tɛ dɔwɛrɛ sumaya bɛ se ka kɛlɛ ka ban an ka jamana kɔnɔ cogo min na yarabi Ala k'o hakilinaw sabati n'an bɔra ye projet dɔ kɔni taara Joyilakaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Joyila marabolo bɛ yen nɔ Wakoro ka se ka taa dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin olu ma sɛnɛ ni bagan wara o bɛ se ka yiriwa cogoya min na marabolo yɛrɛ bɛ se ka yiriwa cogoya minnu na an ka Joyilaka dɔw lamɛn. An bɛ kɛnɛ min kan bi o ye projet PRORAF ka kɛnɛ an bɛ Wakoro projet in a labaarala ICRAF fɛ ani ICRAF dɛmɛbagaw n'o ye ENABEL ye agence belge de développement olu de y'an dɛmɛ an ka se ka baara in waleya baara in yɛrɛ fanba o kɛla an ye yɔrɔ min jɔ n'a bɛ fɔ a ma centre de ressources centre in kun ye min ye cikɛla minnu bɛ yan sɛnɛkɛla minnu bɛ yan nakɔ baarakɛla minnu bɛ yan ani Wakoro ni Wolodo sigida maaw bɛɛ lajɛlen u ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka na centre in kɔnɔ parce que centre in kɔnɔ an b'u kalan fɛn damadɔ la min b'u nafa u ka cikɛ sira fɛ min b'u nafa u yɛrɛ ka nafasɔrɔ sira caman fɛ o formation bɛ di u ma et puis centre in yɛrɛ ye olu de ta ye u bɛ se ka nakɔ sɛnɛ k'a kɔnɔ ji bɛ yen kalankɛyɔrɔ bɛ yen donc u yɛrɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan formation bɛ k'u kunna ani u yɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔn lakalan u ka cikɛ baaraw la. Ala barika la an fana sera ka minnu lawaleya an n'u ka jɛ ka baara kɔnɔ fɛ fɛn min ye bagan balo ko an yɛrɛ kun t'a dɔn ko bagan balo bɛ sɔrɔ fɛn wɛrɛ la ni wari tɛ turutu ninnu n'a ɲɔgɔnnaw tɛ mais Ala sababu nana ni si dɔ ye ka na d'a ma u ka jɛ baara kɔnɔna na min bɛ n'an yɛrɛ bɛ ɲɔ sɔrɔ kisɛ sɔrɔ a la baganw m'u ka dunta sɔrɔ a la bon o kɛra o ɲɔ sɔrɔla o sɔ sɔrɔla yen nɔ taalen ɲɛfɛ u mana ka na ni bin min ye n'o bɛ sɛnɛ baganw yɛrɛ dama ka mɔ a ya jaabi minnu fana sɔrɔla an bolo ne waleyali kɔnɔna na o kɛra nafaba de y'an ma. Ni tun bɛ tali kɛ baara in yɛrɛ sababu ɲuman dɔ la ka fara Wakoroka dɔ kan an bɛ dugawu de kɛ ni hakilina ninnu Ala ka ninnu ɲɔgɔnnaw caya an ka jamana kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Joyila sous-préfet ale fana tun b'a kɛnɛ kan Tarawelelakaw furumuso Virginie Traoré an k'ale lamɛn. Projet in nalen a ye an dɛmɛ an ɲɛ b'a la wagati bɛ ka taga cogoya min na diɲɛ yɛrɛ mumɛ kɔnɔ baara fanba yɛlɛmatɔ don ka kɛ bagan labalo ye i b'a ye k'a fɔ bagan labalo de bɛ kɛ yɔrɔ caman na donc Belgique ninnu nana n'u ka projet ye ka an dɛmɛ ka bin sɛnɛ cogo jira an na an ka baganw bɛ balo ni min an taara ka t'o forow lajɛ an y'a ye a ye nafa min don Wakoro kun nin tɛ an fɔlɔ ye ka jɔ a kɛnɛ kan jama cɛ la minnu ye a forow sɛnɛ minnu bɛ ka a sɛnɛ ani minnu b'a fɛ ka don a la parce que u y'a nafa ye o mɔgɔw ka ca kɛnɛ in kan olu ka seereyaw bɛ se ka nin kuma sɔn ji la kɔfɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Joyila sous-préfet la Tarawelelakaw furumuso Virginie Traoré an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka ni ɲɔgɔnnaw cɛ an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye bi ye sunkalo tile 20 ye su in na ye 21 n'a su ye o nafila ye jɔko joli ye karamɔgɔ Maliki Danbele an k'ale lamɛn.
an bɛ sunkalo su 21 na an b'o de la an bɛ nafila min seli o la o ye arakan 4 de ye arakan 1 o 1 an bɛ fatiha kala ka kulu wallahu kala fo ka taa s'a laban ma siɲɛ 11 o tuma arakan 4 na kalan kɛcogo de ye nin ye fila mana kɛ an bɛ salamu bila o y'a dafalen n'o banna an bɛ na nin dugawu in kala arabukan ma fila i kɔrɔ nin ye o de ye allahumma ij'al li fihi ila mardatika dalila ولا تجعل للشيطان فيه عليا سبيلا وجعل الجنة لي منزلا ومقيلا يا قاضي هوائج الطالبين يبقى على دلوكني سونغولو ngono kate ka jemba yawma ikana siradine ma walman ka siradine ka shaytana bulu koro ikana fanga di shaytana mo neka ika aljine iko kene soye anik le gwanfe sunoko yoro ya mami nyini bo ulum ho glabai ala ka ni sawaba be yarabi ala ka ni sawaba maliki dambele aya fo cogo muna ala ka ni duwaw nun kɛ minɛ fɛn ye sunkalo tɔ time ko ɲuman ala k'o dama nambura am ta jamana kɔ kana na dambele mun bolo karamɔgɔ Siriki am ta ka shini jamana kan a jirala k'a fɔ ko coronavirus bana k'a bɛ ka fanga sɔrɔ ko kura o kɛra sababu ye jamana marabagaw y'a jira k'u bɛna fɛɛrɛw sigi sen ka maaw jɔgoya k'u to so kɔnɔ barisa ko coronavirus bana in k'a ye maa 30 ɲɔgɔn bɔnɛ o ni n'a ka ban n'an bɔra am ta ka Faransi jamana kan ka kɛɲɛ ni Marine Le Pen ka politikitɔ ye n'u jalakilen bɛ k'a fɔ k'u k'u to wasadenya la k'u ye wari dɔw ɲagami o kɛra sababu ye Marine Le Pen ka politikitɔ y'a jira k'a fɔ k'u bɛna cakɛda in nɔ minɛ n'ala ye abiri kalo tile 24 yira n'a yɛrɛ k'o bɛ bɛɛ jamana ɲɛmaya kalata in tako filana ma Faransi jamana kɔnɔ n'an bɔra yen Ukraine kɛlɛ hali bi a bɛ ka sinsin ka taga fɛ o kɛra sababu ye Muripoli mara la Ukraine sɔrɔlasiw ma se ka sebaya sɔrɔ hali bi barisa ko Ukraine sɔrɔlasiw ko k'u tina marifa bila Irisi sɔrɔlasiw ye cogo si la Kyiv dugu kɔnɔna la maa dɔw hali bi olu bɛ ka bɔnɛ o ni na ka taga fɛ n'an bɔra an taga Côte d'Ivoire jamana kan ni dɔgɔ furancɛ kɔnɔna la Côte d'Ivoire jamana kuntigi n'a ka wasadenw tun bɛ ɲɔgɔn ye la o kɛra sababu ye a ye cɛmɔgɔ Mali Kone Suwadi k'a ka jamana ɲɛmaya dankan ye o kɛra sababu fana ye a y'a bila a ka BCEAO n'o y'a ka wari bomba ye a y'a bila o ɲɛmaya fana la karamɔgɔ Sidiki an tun ye min sɔrɔ ni kun ye dɔ dambele y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka basigi nati Mali ni diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na